Biye juma ye mɛ kalo tile 22 sanba fila ani 26 mali kɔnɔ mali kɔ kan anw minnu sɔgɔlen don an ni wagati na ni an ka bi kunnafoni waati seli aw bisimila mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi ka sanga ni kalandenw ka san laban kimɛni baaraw ye an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsin n'o kalanko ɲɛbɔli ma an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko Dr Amadu Si Savane ale ye lajɛ dɔw boloda kunun bɛ kalo tile 21 san 2026 CICB kɔnɔna na min senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ɲina kimɛni baaraw ye ko fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛlen don yaasa kimɛni baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka ɲɛ o de hukumu kɔnɔna a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kimɛni sɛbɛnw ye ko olu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don fo ka taa se fɛɛrɛw sigilen don sen kan yaasa yuruguyurugu ale kana kɛ kimɛni senfɛ. Walasa ka kɛnɛya ko sabati an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye Direction Générale du Concurrence et de la Commerce ye olu mɔgɔw ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye faraba keɲeba kɛrɛfɛ ni ka tɛgɛda kɛ sɛ dɔw kɔni kan minnu bɛ se ka gɛlɛya don kɛnɛyako la an ka jamana kɔnɔna na min senfɛ a jirala k'a fɔ k'u kɔni kɛra sababu ye ni ka tasuma de kɔni don ni sɛ karitɔn ninnu bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se farni dɔw kɔni ma yaasa kɛnɛyako ale bɛ se ka basigi an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Maa maramafɛn bugunatigɛbali dɔw kɛra sababu ye ni ka tɔn ka madarsaso dɔ directeur bɔnɛ a ni na ni a bɛ wele ko Abdul Salam Mayiga kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko maa maramafɛn bugunatigɛbali dɔw ka binganiwale kɔni senfɛ u kɛra sababu ye ni ka tɔn ka école madarsaso dɔ kɔni directeur minɛ ni ka a lajɔ ka ɲɛda de kɔni siri min senfɛ u ye ni directeur kofɔlen kɔni bɔnɛ a ni na an bɛ wagati min na i ko sisan ni wale in kɔni kɛra sababu ye ni ka tɔn ka sigibagaw kɔni bila jɔrɔ ani kamanagana hakilina jiginna a bɛ kalo 7 bɔ bi fɛn kɔni ye ni place publique kelen kɔni ye tɔn ka marabolo kɔnɔna na jatigɛ wale tigilamɔgɔw kɛra sababu ye ni ka tigitɔ kezi dɔ ni a bɛ wele ko Mariam Sise ale kɔni bɔnɛ a ni na an bɛ dugawu kɛ fɛn kɔni ye basigi ala ka ale sabati an ka jamana kɔnɔna na. Walasa lakanako ale bɛ se ka basigi an ka jamana kɔnɔna na cogo min na fɛn kɔni ye Kulukoro gouverneur ye ale ye yɛlɛma don couvre-feu la ko kura Kulukoro min na a jirala k'a fɔ ko couvre-feu kura ko o bɛ daminɛ mais kalo tile 25 san 2026 fo ka taa se juin kalo tile 23 ma san 2026 min senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma donna couvre-feu heure fana na ka taa se Bamakɔ sigida minnu kɔni jatelen don Kulukoro marabolo fɛ olu couvre-feu bɛ daminɛ su nɛgɛ kaɲɛ fu wagatiw la ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 5 ma ka sanga ni miniti 30 ye fɛn min kɔni ye dugu dɔw ye ni o bɛ tali kɛ Kulukoro yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fo ka taa se Bananba Kangaba ale ni Kolokani olu couvre-feu bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 23 wagatiw la ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 6 wagatiw ma fɛn min kɔni ye Kulukoro marabolo tɔw ye a jirala k'a fɔ ko olu couvre-feu kɔni bɛna daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 21 wagatiw la fo ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 6 wagatiw ma yaasa lakanako ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. An bɛ taa fɛ divers kunnafoniyaw la ni a jirala k'a fɔ ko Bamako an ka faba kɔnɔna na ko muso dɔ kɔni kɛra sababu ye ni ka bɔ a ka furu la ka sabu kɛ ko fɛn kɔni ye a furu kɛ ko o ma se ka selilaya o de kɔni san ka di a ma sigibaw ka fɔ la u y'a jira k'a fɔ ko a bɛ wagati damadɔ bɔ ko fɛn kɔni ye ni muso kofɔlen kɔni ni nin cɛ in ye ko u kɔni tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna na min na u y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye u ka kɔɲɔ ye ko o kɛra a ma mɛn ni furukɛ kɔni ye a ɲɛfɔ muso ɲɛna k'a fɔ ko u kɔni bɛ gɛlɛya la ko a tɛna se ka layasaga o de kɔni san ɲina seli la o de hukumu kɔnɔna na fɛn kɔni ye furumuso in ye ale kɔni bɔra a ka furu la an bɛ wagati min na i ko sisan ɲininkali tɔmi min kɔni bɛ o de yala furumuso kan ka bɔ a ka furuso la ka sabu kɛ ko a cɛ ma layasaga sɔrɔ wa. An bɛ wagati min na i ko sisan Senegali mobiliba bolilaw ka lafasalitɔn jɛkulu ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko u bɛ n'u ka mobilibaw kɔni bolili jɔ k'a kunda an ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni jatigɛ wale tigilamɔgɔw ka wale cɛjugu ye ni u b'a la ka ɲɛsin mobiliba bolilaw kɔni ma min senfɛ u b'a la ka mobiliw kɔni jɔ ni ka olu kɔni jeni siraw sanfɛ. Maliyɛnw a y'a
fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye. Tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga lafiya ka nin logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala, ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ ni jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma. I bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni. Ni Madame Sisoko, Zenab Tesaga, Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye. Tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. N'i y'u kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilenw olu la. Aw kan bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan dɔgɔkun nataw kɔnɔna na. Ni Ala ma basi kɛ sini aw ni Yaya Zeye bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.